Assalamu alaikum jama muslimat jama muslimat malikona ani maliko kan ka fo ka wali do ka sanani bi taratado je kalo clé mwa ani saba sama fen mgon wore yeso ma dono jemu kanka Amadou Camara colonel major ne salamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh kefa laji anyi pigi fo ay ngombo sita arabu kane kefa iba foko kefanta albiri kairu est-ce que Nietzsche voilà Nietzsche magaw ka rasula madina gaw bebe mina gaw bebe fu magaw kulubay arafa bebe muzalfa anya zamzam jifana ko ga folfi zamzam dia aw naranga atote berede mais inoro bolé bere mun bora mangadi laji wa fa el haji samaira sanugo ba laji mo do ke yere yo tumoke Amadou Camara ke ne ki fo ki wala nyman do ko so ba fo dini ko o blaka gila dongel nya gayi kuma na ni kuma insira Sherifa TV sanfe e ba ye ka fo kan ba o chamani musoma maliko na ani maliko ka Amadou Camara ke o be sigi no ko nye ko be sigi ka klo ko be sigi kanya da Sherifa TV jaran so fe ka fo ko wati do seme kuma ko nana e bismillah sama elaji samara sanu ki fo ki wala mando ajarani ka iyanga foli la se magangaw ma ye dugo ke amba ina la fe dugo ala ka amina amia samara ko ni dugu jara ati teme dugu la kaka do ayi ni ala sona ma bi so ma dai na ya foto na ambe foli ani wala mando amba la se flel keba chema ani musuma maliko na ani maliko ga demse ani mabakoro ubebe mauma isolembe anani kuma dai na amba finanko ima flimani ne so ma dolo do Sheriff la jabarani sodo telo la mandi telo la sangala manyo kanyo kadanyo toko ka temetola Sheriff la jabarani sodo min fu arede kemme jiriba min kemme ke to maliko na kabulu yanga jien bela jeni sanfe sigatala ka gankare asuna kuna fun ko buna kunke ibita manyo ke Sherifa TV tubarkala midile ko de fu ye kongoni dumini obe mina basiga bo manivina me kuna funi senjene obe ma fa ka ma family da sigatala Camara ikani musore iten nyefana ayini aja kafune bachili ale de boro maga doyere mata folo aja kafune bachili madame Jara aja kafune bachili abora maga ayin samanna kumna ya benge ko ne benge samay on son benge ko ne kan mine ko kan ke sutrai jurumi mi me sanfe ne ali da beja me korod me te ka sira fe wala marage mi ka funa funi rena ka do kai ka fo do munun kara afe bato munun kara alaka obla jene mine alaka hamna ko no alita anantaw aka jafa ka se malnya kelin la bela jene mamma taw mai alaka onu bela jene mine ala so Amadou Camara dala tuete amasi kelna sura bi ka sangani de gara amasi kelna sura ko garadi ni odo wala enemy na jene ka anso misigi jem kan ba wala jem kan karfa juru be buru samara saro ne ami fo ka aja kafne bachili jara ama fo ajarai ka bela jele fo antena ko bla da grindala ambeta femi jabate officiel ambeta le fanfe yani ko ka jabate ko yani ko ikafo ki joni kunandi afesa wabu ni ba afesa buna sama ka jabate jamugai kokoro bemba ambeta oluka jaw jatim na fo ka soroka singana obebe amona gani de abe min wuli to kuma kawa mon père Mali bebe ni lele bara ni infusé ka ji kala ka ke teka unene tiens mon père me ali mbo kundo dima te zara mon père am bebe ko kele na sare ni akuma bae ni do na surprise ki ni do abia amangani sisan wani ye te kun tano tezara tew ka te de a bi sampi sababo ni te wɛrɛ bɛ nin de u y'a dilan kura ye ka segin ka na n'a ye k'a kɛ nin boloko in kɔnɔ wa ne b'a infusé de min han mɛ min bɛ yen i hakili to a la a bilenma o a jɛma o nin de ye tiɲɛ
cɛw ka te sonsan bɔlen bɛ foli fɛ nka den tɛ jama jɛra ka duwa kɛ tezara ye ma kelen ka danga mɛna budo diɲɛ ala farafindenu jɛra ka duwa kɛ tezara ye ma kelen ka danga mɛna budo tiɲɛ ye ala Malimamuso ne de b'a fɛ ka na duman kɛ k'a kɛ bi nɛ kunun ka dalankolon to na min nɔfɛ o na de bi tobi ni zamzam ka najininkura bɔlen ye a bouillon épicé n'a poulet Malimamuso e de b'a fɛ ka k'o kɛ ladiya ni salati dilanlen kɛrɛnkɛrɛnnen ye ni ka jɛgɛ kɛnɛ da sanfɛ fɛn min b'o dunja zamzam ka najinin bouillon poulet a na épicé dun aw minnu ye sogo jeninaw ye wali kelen aw b'a fɛ k'a ka plat spéciaux dilan dumuni kɛrɛnkɛrɛnnenw golo kelen min bɛ o la bi zamzam ka najininkura bouillon poulet a na épicé dun Mali kɔnɔ Gabu kɔnɔ donso denbaya bɛɛ lajɛlen ka nisɔndiya n'i ka tobilen ye i jigi sɛmɛnjiri kɛ zamzam ka najininkura bouillon poulet a na épicé ye k'o kɛ bɛ minɛ k'a nisɔndiya ni k'a bila muɲamuɲa na n'a mago jɔra kunnafoni wɛrɛ la zamzam ka najininkura bouillon a épicé n'a poulet kan a bɛ se ka wuli ka se bɛbɛ Ɲarela immeuble Babu Yara la Zavia kɛrɛfɛ rue 429 porte M1 wali kelen a ka nɛgɛjuruku bɛ banba 76 80 0062 16 wali kelen 76 38 59 59 zamzam ka najininkura bouillon poulet a na épicé duden bɛɛ lajɛlen wasara Amadou Kamara Kamarakɛ sabara sa ka di b'a fɔ ko kolonel major Amadou Kamara n'o yɛrɛ min jɛ b'a fɔ ko Bamunakaw ka den Mani Amadou Kamara n'o min jɛ b'a fɔ ko Ciwara Amadou Kamara ni waati in na Sikasokaw ko foli foyi Sikaso nka k'i ka taa jamana kelen kɛ ko min n'ale ko waati in na ko foro kɔni bɛ ka bila la ok an bɛ sira la ka na ye sabara an kɛlen kɔ ka Zara Kalamani n yɛrɛ ta filɛ n bolo nin e bɛ ko min wa ne ko Zara de Zara ni kɔni ni a n'a fɔ ni jumɛn machine zamzam n'an tilara ayi da farika de ayi m'a faamu i bɛ machine dɔnni de kɛ Zara la Samara ma deli k'o ye dɛ awɔ ne de filɛ k'o fɛ yen bi n ko nin ne ka dalu ye aya sisan e bɛ machine zamzamu i b'o dɔɔni muɲɔgɔ k'o kɛ Lipton Zara la ka sɔrɔ ka manager Zara k'o fara o kan n terikɛ i bɛ tile bɛ kɛ farifoni ani muɲamuɲa la aya sisan n'a sɔrɔ Sikaso Yirimɛsokaw o bɛ yen k'i bɔra Yirimɛso dɛ awɔ an tora dugutigi sigi la awɔ n yɛrɛ dugutigi ye sisan i sɛnɛkɛ de kɛra dugutigi ma ayi Yirimɛso dugutigi o de sigilen filɛ kɛrɛfɛ est-ce que o wa ma siga n mɔkɛ de sigilen an ka dugu kunna o kɛlen dugutigi Amadou Kamara Samara Sano hali bi an bɛ continuer tiɲɛ don fɛn min an kɛlen kɔ ka an dɛmɛbaga jɛkulu o don n'an bɔra o la an bɛ taa clip du jour o bɛ bɛn bi an y'an bolo mana bɔ zikiridala min nɔfɛ o ye zikiri Adama Sidibe o don ko Ala tɛ jalaki dɛ ayi e mɔ t'o jalaki a bɛ fɔ a ma ko masa jalaki bali Amadou Kamara n'ale ye fɛn fɛn kɛ Samara o ka ɲi ni an b'ale fo a ka ɲuman o don a tɛ juguman kɛ yɛrɛ n'a ye diɲɛ fɛn fɛn kɛ o bɛɛ de ka ɲi o kan ka kɛ an bɛ Ala deli o don Ala ka limaniya d'a ma o don a ka ɲumanw o don Ala k'u sura an kan amin an ka taa Abu officiel fan fɛ o don an ka Adama Zikiri Adama Sidibe lamɛn o bɛ Alama
jalaki joni nasorola arabi jalaki joni fama ala edouso kene yola kana douso banala nala kumbi jalaki bana baba to kuna jalaki kene yola alati jalaki joni nasorola arabi jalaki joni fama ala edouso jamala kana doudu kelena nala kumbi jalaki kelena mokuna jalaki jamabola alati jalaki joni colonel major Amadou Camara ne e naka di b'a fɔ ko Bamanankaw ka Amadou Camara kosɛbɛ n'o je b'a fɔ ko Amadou Camara Kamarakɛ a bɛɛ bi bɛn n ko ne nin waati an bɛ an sɔnni sigi min kan o de ye kunnafoni gafe ye siga t'a la o kuma kɔnɔ n'o sera na kuma segin ma jango i na sigi k'a segin ma ni ala sɔnna o don Samara Sanogo ne ko ni taama ma ban bolo fifa o jɔn man di o t'i jɔ ayi Samara Sanogo ne fɛn min ye sirajan taama ye an n'an sɔnni siga kan o don an bɛ bi ta an b'a daminɛ ni an ka faso walanba o don n'o ye histoire ye tiɲɛ don baccalauréat san 2026 o don Samara a ko bɛɛ lajɛlen kolobu karila kunu sɔgɔma o don an ka minisiri ɲɛma général de division Abdoulaye Maïga o don a y'i bolo maana bɔ ka fara ale ka minisiri caman o don Samara Sanogo u ye coup d'envoi di koyi Amadou Camara Kamarakɛ ne bɛ deli ka nin yɔrɔnin fɔ ka caya n ko maa tɛ sa jeni tasuma don a kun dama fɛ O cɛ. ni n'o kɛra Amadou Camara a bɛ sisini k'a ban o kuma kɔnɔna na kunnafoni gafe ɲɛ tigɛ sɔrɔ a dɔ kɔnɔ min bɛ tali kɛ min min fɔ ye jamana ka fasiri ni o de ye esɔri ye Amadou Camara o don i y'a fɔ cogo min na CDM Wage a ye Dabagalasu Kabaji a ye Kalamagasu Dabaji la Amadou Camara a ye nɔbila kɛ Kosɛbɛ. a ko min bɛ tali kɛ san laban kimiri kilasi 12 maaw yɔrɔ Tiɲɛ. Amadou Camara Kamarakɛ kunu o ka san laban baaraw a nun donna koyi a ko u bɛ taa jɔ ekɔliden 146 fo ka se 206 bɔɲɔgɔnko ma Amadou Camara olu minnu o kan ka ɲina baccalauréat kɛ ka bɛn ni ɲinantaw ye Amadou Camara o ko y'a fɔ cogo min na o hukumu kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ a baara ninnu donna Mali jamana fantan an bɛɛ lajɛlen fɛ Kosɛbɛ. ka bɛn ni kunun ntɛnɛndon juin kalo tile 22 ye O kɛra. Amadou Camara Kamarakɛ n y'a fɔ ye cogo min na o hukumu kɔnɔna na Mali jamana gouvernement kotigi gale général de division Abdoulaye Maïga ale de ye para ɲɛfɔlɔ ni k'o ta k'o di O kɛra. Amadou Camara Kamarakɛ a kɛra yɔrɔ min na o de ye centre du lycée Ameta Badialo ye Elbad Amadou Camara n'i y'a ta k'a lajɛ ka fara a kan jamana minisiri caman tun bɛ kɛnɛ kan koyi min bɛ tali kɛ kalanko minisiri docteur Amadou Sizewani ale tun bɛ kɛnɛ kan Amadou Camara ka fara o ka Burema Kanse o ye sanfɛ kalanko minisiri ye fo ka se kunnafonidiko minisiri Alimudu Ag Ilwani o fana tun bɛ kɛnɛ kan O kɛra. Amadou Camara tuma min na jamana jɔnjɔn o gosira ka ban i b'a ye k'a fɔ Amadou Camara Kamarakɛ gouvernement minisiri minisiri a wulila ka yaala ka don salle dɔw kɔnɔ Kosɛbɛ. Amadou Camara Kamarakɛ ni ka se ka taa ladilikanw ta k'a di kalandenw ma hakilisigi kuma fɔra a fɛ ka ɲɛsin o ma janko o ka se ka baara kɛ ni hakilisigi ye O kɛra. Amadou Camara Kamarakɛ i b'a ye k'a fɔ salle min bɛ yen ni o bɛ a tali kɛ salle numéro 5 na Siga t'a la. yen de a ko ni a ye baaraw lajɛ foroba ninnu dɔw kɛ ka sanga ni enveloppe o dayɛlɛlen ye Amadou Camara Kamarakɛ kalanden minnu kun bɛ u bɛ tali kɛ jate bɔbaw la u bɛ tali kɛ scientifique la a ko Amadou Camara Kamarakɛ min kɔni fɔ ye Elbadi kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ kalanden 747 bɔɲɔgɔnko de bɛ yen minnu cɛla muso 292 bɔɲɔgɔnko wa o kɛn bɛ ka o tila sari 25 ɲɔgɔn na école karamɔgɔ minnu b'a la k'o kɔlɔsi o ye école karamɔgɔ 53 bɔɲɔgɔnko ye Amadou Camara Kamarakɛ k'a ye k'a fɔ bakuruba la Mali jamana kɔnɔ kunu min bɛ tali kɛ baccalauréat malien ye session 2 juin 2026 la a ko a baaraw kɔnɔna donna fan jɛlen bele fɛ wa a b'a la ka kɛ hakilisigi ani basigi kɔnɔ Amadou Camara ka se ni jamana ɲɛmɔgɔw ka wuli ka jɔw ye janko san baaraw kalanko bunna kun kan a kana se ka yugu yaba o kuma kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ min bɛ tali kɛ kalanko minisiri la ale kɔni kɛlen ka kɔrɔfɔ ta a ye a yira k'a fɔ Amadou Camara Kamarakɛ a ko ekɔlidenw ka sigi ni k'o kulo karabusigi Amadou Camara o hakili sigilen kɔfɛ ko ŋumiyara mamuso mɔden a ko fɛn tɛ di o ma Amadou Camara o ma fɛn min ye a ko kuma kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen ka sinsin a ta kan janko jaabi min i b'a sɔrɔ o ka kɛ o wɔsi ye premier ministre kɛlen ka kɔrɔfɔ ta i b'a ye k'a fɔ ale kɔni a yira k'a fɔ ale bɛ jamana ɲɛmaaw fo Amadou Camara Kamarakɛ ka se kalanko
ko ɲɛ babaw ma denmansaw bɛ o la karamɔgɔw bɛ o la k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ye a seko n'a damayɛrɛ kɛ walasa kalanko san a ka se ka kɛ hakilisigi ani basigi kɔnɔ Amadu Kamara Kamarakɛ i b'a ye k'a fɔ hali bi kanufɛtɔ kɛ a ka dantigɛliw la a ye a yira k'a fɔ foli belebeleba o bɛ taa ka ɲɛ jamanakuntigi ma o min ɲina san kɔnɔ a ye a ta ka kɛ kalanko cogoya san ye ka fara seko ani dɔnko kan a ko o b'a yira k'a fɔ hali bi jamana ɲɛmaaw Amadu Kamara Kamarakɛ o kɛn bɛ ka ba don kalan yiriwala jamana kɔnɔ o kuma kɔnɔna na Amadu Kamara Kamarakɛ i b'a ye k'a fɔ baara in kɔni nin cogo la o kɔni ye ladilikanw ta k'a di kalandenw ma wa baara bɛɛ lajɛlen b'a ka kɛ hakilisigi ani bonya kɔnɔ k'a daminɛ Kayi ka taa Tifani yɔrɔ min ye ja Mali jamana fantanna bɛɛ lajɛlen fɛ Amadu Kamara bagalora malien a min donna wa a b'a la ka kɛ wa a bɛ to senna fo ka se tile 4 bɔɲɔgɔnko ma fasiri filɛ an y'a salo ka bɔ histoire kɔnɔ Sidi Igiregu Wage ale de y'a fasiri o kɛn bɛ o ɲana histoire maw ne ko bagalore y'a kɛ san jumɛn ne ya maa bɛ pankolo kunna ka maaya kɛ m'a kɛ Amadu Kamara Kamarakɛ ne maa bɛ seko dɔrɔn i b'i tɔ to an ka taa ɲɛfɛ ne min fɔ ye Samara Salum ko gɛrɛbudenni ko a tɛ taa so halisa gɛrɛbupalan fabaliya don o don dɛ gɛrɛbu dugu bɛ wɛrɛla Barani ma fa de Barani ma fa n'o fɔra a bɛ kalan fa ma gɛ a b'a fɔ Samara Salum n'o kɛra e b'a fɔ ko El Hadj ka yɛrɛ fara kan ne i b'a fɔ ko dugutigi mɔden o de bɛ yan kɛ tɛ kelen fɔ El Hadj El Hadj Samara Salum o don an b'an bolo maana bɔ fɛn min ye indépendant kanabila an k'o ta n y'a f'i ɲɛ sisan ko gɛrɛbudenni dugu bɛ yala gɛrɛbupalan fabaliya don fɛn min ye sinakɔrɔ ye ko u y'u ka gɛrɛbu mot d'ordre k'u y'a wuli ka bɔ yen Amadu Kamara Kamarakɛ n bɛ deli ka nin yɔrɔnin fɔ ye ka caya a ko ni ko nin ye ɲɛbɛrɛ ye jitigɛla bɛɛ a bɛ finigolo kɔnɔ n'o tɛ o tɛ jɛgɛ kelen sura fana bɔ koyi a ko kunnafoni bala an b'an tigɛ kari ka don a nɔfɛ min bɛ tali kɛ kanabila olu ka laseli don Saka Tarawele Amadu Kamara ka sanga ni a ka bi bɔli ye a ye a yira k'a fɔ baarakɛlaw la ka lafasali kulu min bɛ taa ka ɲɛsin mobilibolilaw ma Amadu Kamara o kama ko syndicat national des chauffeurs et conducteurs routiers du Mali o cɔrɔnna o de ye Sinacor Mali ye o kun y'a ɲini k'a fɔ o n'a baara bila kɛ ka bɛn ni juin kalo tile 20 ye Amadu Kamara kumana min na o ka laɲini dɔw bɛ ni olu ma sabati a ko o laɲini o kun ye min ye b'o dɔn wa a ko Amadu Kamara Kamarakɛ o de ye Bamako ani Kayi cɛ sira Bamako ani Kɛɲɛba sira ani Bamako ni Kajana sira k'a ye k'a fɔ yɔrɔ dɔw bɛ Amadu Kamara Kamarakɛ olu ko ninnu sɛbɛ kɔrɔcɛn mɛ ko o b'a ɲini k'a fɔ dilanni ka taa ka ɲɛsin o yɔrɔ kɔfɔlen ninnu ma cogo min na baara bɛ se ka nɔgɔya olu bolo taa ni sɛgɛn bunna kun kan ko ni o ko ni baara ma nun don bɛɛ juin kalo tile 20 o na baara bila kɛ Amadu Kamara Kamarakɛ min bɛ deli k'a fɔ i yɛrɛ fɔ cogo min na ka taama to senna bolofifa o jɔ man di i b'a ye k'a fɔ bɛnkan o kɔni sɔrɔla o ni jamana ɲɛmaaw ni ɲɔgɔn cɛ wa baara bila a bɔra a ma Amadu Kamara a ko n'i y'a ta k'a lajɛ n taara n nana dantigɛliba tɛ o la o a ko o hukumu kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ ka sanga ni o ka laseli dɔ ye min kɔni kɛra o fɛ ka bɛn ni juin kalo tile 19 tɛmɛnen ye Amadu Kamara Kamarakɛ syndicat minnu kɔni bɛ ni o bɛ Sinacor maaw ko fɔ Amadu Kamara o ye a yira k'a fɔ baara bila min kun juya damɛ olu fɛ ka bɛn ni juin kalo tile 20 ye a ko o ye o baara bila ni k'o bɔ a ma ka sababuya kɛ laɲini minnu kun kɛmɛ olu fɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma a ko jamana ɲɛmaaw ye a ta ba la o kɛra Amadu Kamara tare Amadu Kamara Kamarakɛ a ko n'i ye a ta k'a lajɛ fasirikɛ b'a yira k'a fɔ kumana min na olu kɔni ye nɛgɛjuru fini fana o ni Musa Bagayogo ni ɲɔgɔn cɛ min ye Sinacor o secrétaire général ye a ko ale ye kunnafoniya ɲini k'a sɛbɛnciya k'a yira k'a fɔ baara bila a bɔra a ma a ko bawo bina ka biya olu kɔni sera ka bɛnkan dɔ sɔrɔ ka bɔ jamana ɲɛmaaw yɔrɔ c'est k'a fɔ caman tɛmɛnen kɔfɛ min sen fɛ i b'a ye k'a fɔ a kɛra sababu olu ka baara bila a bɔ a ma ko bawo Amadu Kamara min bɛ tali kɛ siraw la i n'a fɔ Bamako ni Kɛɲɛba ani Bamako ni Kajana a ko olu yɔrɔ tiɲɛnen minnu kɔni ni olu kun kɛn bɛ ka sɔnni sigi o kan u ko olu baaraw daminɛna ka ban Samara ni sira kofɔlen ninnu n bɔra nin bɛɛ kan ko di sira ninnu tun tiɲɛnen bɛ yɔrɔ n'u dilanna a bɛ fisaya a ko Amadu Kamara a ko yɔrɔ minnu kɔni bɛ ni boli tɛ se ka kɛ bɛɛ a ko olu kun ye sɔnni sigi o yɔrɔ ninnu de kan ko wa ko a dilanni daminɛna ko a tɔ ye Kayita ye ko nka ko ka sanga ni kuma ɲɔgɔn ye k'e b'a ye k'a fɔ Amadu Kamara Kamarakɛ ko jigiyaw di
dime olu ma ka yira k'a fɔ o baara o na boloda n'i ye a taga lajɛ Amadu Kamara Kamarakɛ i b'a ye k'a fɔ u ye a yira u ka bataki kɔnɔ k'a fɔ olu ka nin kɔni u ka baara bila Amadu Kamara a ko u bɛ segin a kan k'a fɔ hali bi bɛnkan de sɔrɔla o ni jamana ɲɛmaa ni ɲɔgɔn cɛ a ko ɲɔgɔn tɛ n'i ye a taga lajɛ olu t'a la ka fɛn wɛrɛ ɲini koyi a ko yɔrɔ min kɔni fɔtɔ don k'a fɔ ko ka dilan a ko o dilanni i b'a ye k'a fɔ waati in na a bɛ maa caman nafa maa dama minnu bɛ taa ni segin kɛ nin sira kɔfɔlen in kan maa dama chauffeur minnu bɛ mobili boli hali mobili yɛrɛ a ko a ka fisa olu ma a ko ɲɔgɔn tɛ Amadu Kamara yɔrɔ kɔfɔlen minnu don i b'a ye k'a fɔ hali jarawula kulu maa o bɛ se ka taa sigi yɔrɔ kɔfɔlen na ka bɛlɛnni kɛ bawo o b'a dɔn o yɔrɔ kɔfɔlen na mobili ye a bolo man di a ko n'i ye a taga lajɛ o hukumu kɔnɔ o kun kɛn bɛ ka tabale gosi ka wele da k'a ɲini k'a fɔ Amadu Kamara dilanni ka taa ka ɲɛsin o yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen ma ɲɔgɔn tɛ o m'a fɔ ko ka sira ta kun dama na koyi o ko yɔrɔ minnu kɔni bɛ yen ni o cɛn bɛ k'a fɔ o sɛbɛnkɔrɔ cɛn bɛ a ko Kayi ni Bamakɔ cɛ Kayi ni Kɛɲɛba Bamakɔ ni Kɛɲɛba ani Bamakɔ ni Kajana cɛ ko sɔnni ka sigi o yɔrɔ cɛnnenba ninnu kan ko ka olu dilan an bɛ don min i n'a fɔ bi Bamakɔ ani Kɛɲɛba ta ani Bamakɔ ni Kajana ta a ko olu ko n daminɛna a tɔ ye Bamakɔ ani Kayi ta ye ko doni an natɔ la Amadu Kamara Kamarakɛ ko n'Ala sɔnna ma o baara olu bɛ nun don fasiri kɛba Siyaka Tarawele ale de y'a fasiri an y'a salo ka bɔ indépendant kɔnɔ Amadu Kamara Kamarakɛ ka indépendant maa bɛɛ lajɛlen fo ni kunnafoni nin ye nisɔndiyaba ye kodi ka sabu kɛ ne ni sira kofɔlen ninnu jateminɛ n'i bɔra Samayɛrɛ Sanogo k'i bɔ Bamakɔ k'i kunda Kajana kan Samayɛrɛ wɔrɔ dɔw la a tiɲɛna bɛnbatɔ ko don Amadu Kamara Kɛɲɛba ta o ka jugu n'o ye Kɛɲɛba ta tɛ se ka fɔ ka ban n yɛrɛ n bɔra o kan Amadu Kamara y'a fɔ cogo min na tiɲɛna jɔn ko Ala i b'a ye k'a fɔ yɔrɔ dɔw kɔni bɛ olu ta man di nka ni jamana ɲɛmaaw sera k'a faamu o cogo la Amadu Kamara a dɔrɔn n'olu sera ka dilan i b'a ye k'a fɔ Amadu Kamara n'i ma fili e yɛrɛ ni maire tun ye kuma ɲɔgɔn kan an kumana kan Kɛɲɛba ta in kumana kan kosɛbɛ a y'a jira k'a fɔ sira in nafa sɔrɔ siraba de don a bɛ nafa min don jamana kɔnɔ a musaka dagosi ka bon n dalen b'a la k'a fɔ jamana ɲɛmaaw u ye waleya min ta yen u b'a jira k'a fɔ olu ka kulekan Kɛɲɛbakaw ka kulekan a lamɛnna i y'a fɔ cogo min na ka sanga ni e ni monsieur le maire ka kuma ɲɔgɔn ye n balimakɛ Seydou Kamara don effectivement a y'a yira k'a fɔ sira in jɔyɔrɔ ka bon ko wa ni Ala sɔnna ma olu na fara jamana ɲɛmaaw kan Amadu Kamara jan ko dɔɔni bɛɛ ka se ka dɔɔni kɛ i b'a ye k'a fɔ a bɛ ɲa waati na jamana ɲɛmaaw kɔni u ye baara daminɛ o ɲana an b'u fo u bɛ ka siraw bila ministre min ka baara ɲɛsinnen bɛ sirabako ni donibako ma an b'a fo ni yɔrɔ in Madame Damele Madina Sisoko Kodi awɔ an den don ne tɛ ne tɛ dɛ ne tɛ n ko Sisoko don ɲin tɛ da e ka y'a to sɛgɛ ye gese kɛlɛ la Samara Salo Amadu Kamara maa min bɔra Magan o ti sira ne min fɔ ye n ka misi minɛ n ka don a bɔ bin na Samara Salo an k'an pan n'an ye tali kɛ Nouvelle Horizon ɲɛda kura Samara Salo ɲɛda kura u ka bi bɔli fɛn bɛ immatriculation des motos n b'a f'i ɲɛna u sera Golomasiri tabaw ma ko n'i b'a fɛ ka gosili kɛ n'i y'a daminɛ sijiri la n b'a fɔ jiri tɔw olu bɛ siran Amadu Kamara Kamarakɛ o ko ka sanga ni bugunatigɛ ni baaraw ye minnu kɔni ni jamana ɲɛmaaw ye a laɲini k'a fɔ bolimafɛn sen 2 ani sen 3 moto kunda k'a fɔ olu kɔni ka se ka bugunatigɛ n'an ko ma ko immatriculation Amadu Kamara Kamarakɛ a baara ninnu donna kabini juin kalo tile 15 sanba fɛn 26 ye Amadu Kamara ka sanga ni i y'a fɔ ba direction générale des transports olu ka wuli ka jɔ ye ka tɛmɛ i y'a fɔ cogo min na Madame Damele Madina Sisoko ale ka ministère so n'a ka di ye a ye e ni jɔn n'a ka di ye ka tɛmɛ jamana ɲɛmaaw ka hakilina fɛ Amadu Kamara Kamarakɛ i b'a ye k'a fɔ baara in kɔni a nun donna jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ wa laɲini min bɛ a la o de ye ka se ka moto ninnu kɔni bugunatigɛ sen 2 ani sen 3 Amadu Kamara a bɛ don hukumu kɔnɔ o de ye hali bi lakana sabatili baaraw ye a ko n'a ma ɲa k'a fɔ a ye mɛn k'a fɔ jarawula kulu o ko ni kɛ mɛn ka moto ko ninnu ta bala walasa ka se ka bɔ dodoniw kɔnɔ ka taa u ka tiɲɛniw kɛ a ko jamana ɲɛmaaw ye a ye k'a fɔ Amadu Kamara Kamarakɛ hukumu kɔnɔna na a bɛ bɛn an ka fɛɛrɛ kɛ moto minnu bɛ boli faso Mali kɔnɔ jamana ka ɲɛmaaw ka yamaruya kɔnɔ jamana ka hukumu kɔnɔna na olu ka se ka bugunatigɛ o de nana ni yafama bara immatriculation a baaraw ye Amadu Kamara Kamarakɛ i b'a ye k'a fɔ sa kurulen o ta ka di n'a fɔ ne ye a ko hukumu kɔnɔna na o dɛ sa kurulen sa fansi tali man di Elaji o yɔrɔnin to yen a fɔ tu safurula ye n'i ka fɔ tu safurula ye ou bien kilisi bi dɔ b'i da kɔnɔ mais o bɛ yen o kilisi bi da kɔnɔ saminɛ kilisi bɛ yen o ne de filɛ k'o fɔ i ye dɛ i tɛ tila ka dɔɔni tun o kuma e tɛ miliyɔn ye mɔgɔw kan na
e te ngurumo ye mɔgɔw bolo ɲi t'u da kɔnɔ an kɔni ma fɛn minnu f'i ye ɲi kɔni t'u da kɔnɔ sa kɔni bɛ minɛ mɛ min finna wa an y'a dɔn laro ye ɲi tun t'a da kɔnɔ bon a bɛna k'a fɛn fɛn kɔni sa kɔni bɛ minɛ ka taama n'a ye ka bila i kan na ka munumunu n'a ye ngurumo bɛ o la miniya bɛ o la Amadu Kamara o ni o ɲɔgɔn caman sa kɔni i b'a minɛ ka kɛ sago ye Sabari Sano n kɔni b'o dɔn n ko i ka kilisi ka di i da musokɔrɔ sɔrɔ an ka taa n'a ye Amadu Kamarakɛ o hukumu kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ a bɛ don lakana sabatili baara kɔnɔ a ko a bɛ bɛɛ jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen ka ye a yɛrɛ ye nin baara in kɔnɔna na k'a fɔ u ka baara nɔgɔya a baara kɛbaaw bolo a ko Amadu Kamara o hukumu kɔnɔna na walasa hali bi ka se ka dɔ fara lakana sabatili kan jamana ɲɛmaaw ko ni min bɛ tali kɛ wolomasiri tabaw la Amadu Kamara o ye baarakɛla n'o bɛ tali kɛ équipe dɔw la o ye olu ta ka taa bila olu ka bila kɔnɔ Amadu Kamarakɛ o ka baarakɛyɔrɔ la ni o bɛ kan ko fɔ walasa baara ka se ka nɔgɔya o bolo a ko Amadu Kamara a ko o bɛ kɛ sababu ka se ka olu ka baara ni k'o nɔgɔya olu bolo yi walasa hali bi u ka to jamana lakana o baara kun a ko n'i y'a ye k'a fɔ o hukumu kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ yɔrɔ damadɔ kɔni bɛ o kɛ bɛ ka minnu ta ka bila wolomasiri tabaw ka gun kan ka sanga ni jamana baara in kɛbaa dɔ talen ye ka taa bila o bolokɔrɔ a ko ka les jeunes militaires Amadu Kamara basi bɛ kɔnɔ a ko n bɛ min fɔ ye baarakɛla dɔw bɛ walasa ka se ka wolomasiri tabaw olu ka moto ni ka u ka moto bunnatigɛ a ko ka fara o ka Amadu Kamara groupement mobile de sécurité GMS rive droite Amadu Kamarakɛ i b'a ye k'a fɔ dadabukaw fɛ yen a ko yɔrɔ dɔ fana bɛ yen dɛ ka fara o ka Amadu Kamarakɛ a ko Kati kan kɔnɔ a ko dɔw fana bɛ yen i b'a ye k'a fɔ Amadu Kamarakɛ a ko nin kɛwale in kɔni a ko nafaba de bɛ a la bon o na kɛ sababu ka se ka an ka cɛfini tabaw k'olu dɛmɛ o ka lakana sabatili baaraw la ka sɔrɔ o ma wuli ka bɔ ka taa fan wɛrɛ fɛ Amadu baw olu kɔni olu man ka wuli ka bɔ yɔrɔ la tuma ni kuma u bɛ baara de la n'a fɔra k'a fɔ o ka wuli k'a fɔ k'u bɛ taa moto bunnatigɛ i b'a ye k'a fɔ u bɛ se ka kɛ sababu k'o sen fereke a ko hukumu kɔnɔna na o kɔni ye nin baara in kɔni kɛ ten maa minnu ka baara bɛɛ mɛn ka se ka moto bunnatigɛ o filɛ ka olu dɔw ta k'o taa bila yɔrɔ kɔfɛla ninnu na janko ka se ka baara nɔgɔya o bolo cogo min na Amadu Kamara o ka to jamana lakana baara la jamana kɔnɔdenw tangani ani o bolokɔfɛnw tangani hukumu kɔnɔna na Mamani Ture ale de y'a fasiri an y'a salo ka bɔ ɲama dɛ Mamani Ture an b'a fɔ i b'a fɔ dɛ an b'a fɔ kosɛbɛ an k'a fɔ awɔ Sabari Sano n'an ye Nouvelle Horizon n'an y'o bila an bɛ t'o kɔnɔ awɔ an bɛ taa Fana an ka taa Fanakaw fɛ yen a i n'a fɔ Fana kunnafoni dɔ bɛ yen i tɛ ɲama k'i da don ko in Amadu Kamarakɛ jatigɛkɛ walew o don kabini karidon ye Amadu Kamara jenkalo tile 21 san 2026 i b'a ye k'a fɔ bɔlɔlɔw sanfɛ o kun kɛ mɛn k'a yɛrɛ k'a fɔ ko Jarabilakulu ko olu ko n'a mɛn bagabagali ta ka ɲɛsin Fana dugu kɔnɔna ma Amadu Kamara i b'a ye k'a fɔ a kɛra kunnafoni ye min kɔni ye bɔlɔlɔ bɛɛ lajɛlen minɛ Amadu Kamarakɛ i b'a ye k'a fɔ bi sɔgɔmada in na Mamani Ture ale ye nɔbila kɛ a ko n'i ye a taga lajɛ ka sanga ni nin don kɔfɔlen in o bɛ tali kɛ karidon tɛmɛnen na n y'a fɔ ye cogo min na i b'a ye k'a fɔ bɔlɔlɔ sanfɛ Amadu Kamara kunnafoniw kun kɛlen bɛ ka fan bɛɛ lajɛlen minɛ k'a fɔ ko Jarabilakulu o n'a mɛn Fanakaw fɛ yen walasa ka se ka bagabagali ta ka ɲɛsin Fana dugu kɔnɔna ma Amadu Kamarakɛ Mamani Ture a yɛrɛ k'a fɔ ko o kuma in ko kalo ma tɛmɛ a kan awɔ Samayira Amadu Kamarakɛ Elayi Samayira ni kunnafoni karidon a ye bɔlɔlɔ fan bɛɛ lajɛlen minɛ Amadu Kamara e tulo ɲɛlɛ jɔ n bɛ min fɔ e ye a fɔ Mamani Ture a ka kalamukala a ko kumana min na o kɔni ye kunnafoniya in mɛn olu kɔni ye yafama bala ɲininiw olu bolo don ka ɲɛsin laraweliw kɛ Amadu Kamara ka mɔgɔw wele ka bɔ Fana ala walasa ka se ka gan kari a sunna kunnafoniko bunna kun kan e b'a ye k'a fɔ Amadu Kamara o kɛla min kɛ ko kunnafoniyaw bɛɛ nana min sɛnsɛnni k'a di maaw ma o de ye k'a yira k'a fɔ ko Jarabilakulu o ma kunda Fana kan cogoya si la ayi kabini kari Samara mun bɛ maaw bila na n tɔgɔ de fɔ yan ka maaw ja tigɛ tan aucune attaque terroriste n'a été enregistrée dans la ville de Fana au cours de la journée du dimanche u ko Fana posu ko u y'a daminɛ Amadu Kamarakɛ n'a o yɔrɔ ɲɛfɔ i ye kunnafoni y'a yira cogo min na k'a fɔ n'i y'a taga lajɛ i n'a fɔ an b'a la kanu fɛ cogo min na k'a fɔ Fanakaw fɛ a ko jatigɛlikɛbaw ko o mana mugu ci Fana a ma ci sɔgɔmada fɛ kuma tɛ wulafɛla ma Amadu Kamara wa o ma don Fana dugu kɔnɔ maa si ma o ye ka bɛn ni karidon ye a ko nka n'i ye a taga lajɛ i b'a ye k'a fɔ ko Fana masurunyana ka bɛn ni dugujɛda waatiw ye 5 heures du matin Amadu Kamara ko yɔrɔ dɔw bɛ
i b'a ye k'a fɔ jalawulakulu o kɔni yera o yɔrɔ kɔfɔlen na bawo o ye kuma ni kuma o bɛ deli ka ye o yɔrɔ kɔfɔlen na kɔrɔlen ko o kuma minnu sal'o la o kɛra 5 heures du matin Amadu Kamara ko yɛrɛ jɔ dɛ k'e b'a ye k'a fɔ ye a n'a kɛ ni o kɔni kuma la ka bagabagali kɛ o yɔrɔ kɔfɔlen na o ye marifaw kɔni ci ten Amadu a kɛra yɔrɔ min na o bɛ tali kɛ poste de péage wala fana ni bɛ taa barawuli Kɔnɔbugu péage min bɛ yen Amadu Kamara ko a kɛra fa o kɔfɛ ko y'a sɔrɔ ye ko marché yɛrɛ tun tɛ yen après Fana sur l'axe routier menant vers Ségou au moment des faits o kuma min na o kɔni b'a la ka mugu ninnu ci aucun agent n'était en service sur le site concerné. 5 heures du matin y'a sɔrɔ mɔgɔ bɛ yen wa? o sɔrɔ maa tɛ yen dugu ma jɛ dugu ma jɛ an bɛ misiriw la an m'an ka kɔlɔsiw karilen min na o waati min na marifa kunkan bɔra ko y'a sɔrɔ ko maa si tɛ nin yɔrɔ kɔfɔlen na yen o na kɛ ni o yɛrɛ dama o kuma kumana ka mugu ci o ɲɔgɔn na yen ko maa ko n tɛ kɛ Ala ye k'o dɔn ko nka kunnafoniya o bɛ sɔn min na o y'a mɛn k'a fɔ ko o ko nana yafama b'a la mugu ci Fana dugu kɔnɔ a ko o kuma ye ko kalondon kalonfin kirikiri ko kalon ma tɛmɛ a kan Amadu Kamara kɛ ko min jɛlen don o de ye k'a fɔ o kɔni kunkan bɔra Fana ni Ségou sera ɲafan kɔni fɛ yen péage kɔfɛ yen ko nka o ni maa kun tɛ ɲɔgɔn dɛ bawo o y'a sɔrɔ 5 heures du matin de bɛ yen o yɛrɛ dama de tun bɛ ɲɔgɔn na maa t'o kɔni dɔn kunnafoniya kɔni filɛ k'a yira k'a fɔ ko kari don Samara ko foyi ma kɛ Fana i bɔra Magan sisan n bɔra Magan dɔ ye bataki dɔ ci a fɔ Elhaji a ko depuis quand et comment Samara Satogo est parti à la Mecque o kumana o tigi bɛ mun kɔ ko n k'i ɲininka o kumana o tigi bɛ mun kɔ ko n k'i ɲininka i bɛ jaabi sɔrɔ Amadu Kamara kɛ jaabi maa ka pɔgɔ bɛ ka maaya kɛ tɔgɔ yɛrɛ sɛbɛn an ka lakana tigilamɔgɔ b'u fo o don ka kunnafonidilaw Mamani Ture an b'u bɛɛ lajɛlen fo o don sama yɛrɛ mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ kunnafoni jatiginta ninnu an ka hakili to a la a man ɲi sama yɛrɛ n'i y'a ta ka lajɛ kunasini kari ni kunnafoni kɛlen ka carin bɔlɔlɔw sanfɛ a ye maa caman ga kamana na o don ka sabu kɛ n'i ye Fana lajɛ Fana ni Bamakɔ cɛ ye joli kilo 120 n'a fɔra ko jarayɔlikɛlaw bɛ yen nɔ a bɛ maaw sara a bɛ maa sira an ka hakili to kunnafoni ko o tun bɛ ka min bila bɔlɔ sanfɛ ko jakɔrɔ de don a ma kɛ ale Fana yɛrɛ a ma kɛ ale Fana Samara pour quelle fin jamana jugu tɛ yan Ala k'an kisi tɔɔrɔ ami Samara Sanogo halisa sirajan taama bala an b'a ko jateminɛ a ye n'a fɔ nin na ka a laban ye soir de Bamakɔ wula o don min bɛ tali kɛ jagokɛlaw Samara Sanogo minnu kɔni garisɛgɛ donna kasara mun sɔrɔ waati tɛmɛn'o la a ye n'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw kɛlen bɛ ka wɔrɔ belebele 3 labɛn k'u k'u ɲɛna ta olu la Amadu Kamara kɛ ka bɔ bi kunnafoni bala kana an bɛ taa soir de Bamakɔ o kɔnɔna na Bamakɔ wula kalo 5 tɛmɛnen kɔfɛ ka sanga ni tasuma ye min kun ye Elhaji Dosolo Tarawele Chwala Suguni k'o minɛ Sugunikura Medinakura kaw fɛ Amadu Kamara i y'a fɔ cogo min na o lajɛla bɛ yen maa minnu sɔrɔ jagokɛ kunda i b'a ye k'a fɔ o kɔni yɔrɔ 3 kɔni bɛ Amadu Kamara min lara wulila ka bila o ka bolo kan wa wele da mɛn ka ɲɛsin o ma janko o ka se ka taa o ni dunga ta a la n'i ye a taga lajɛ ka sanga ni bataki dɔ ye min tɛna bila ka bɛn ni juin kalo tile 19 san 2026 ye Amadu Kamara kɛ agent chargé d'expédier des affaires courantes du district de Bamako a Marc Dabou ale tɛ wa a ye a jira k'a fɔ Amadu Kamara tiɲɛni Marc Dabou Dabou an t'ale dɔn e t'o dɔn e tun bɛ se ka bɛɛ dɔn wa a bɛ se ka k'an teri ye dɛ ou bien e ni jɔn teri e ni nege bon an bɛ tila ka lajɛ n'a sɔrɔ ni an bɛ tila ka lajɛ Altine tɛ yan Altine bɛ yen e ka tila k'o wele tan dɛ Altine n y'a mɛn n bɛ tila k'a jateminɛ Amadu Kamara kɛ a ko n'i ye a taga lajɛ o bataki kɔnɔ u ye a jira k'a fɔ tasuma ye tiɲɛni na maa minnu kun Sugukura kɔnɔ a ko ka daminɛ yafama ba ni o kɛra kabini février tile 15 ani a tile 16 tɛmɛnen ye a ko kuma kɔnɔ o kɔni kɛmɛ ka gafe ba dayɛlɛ Bamakɔ mairie-ba kɔnɔ Amadu Kamara janko o ka se ka taa o ni dungɔ ta ka sanga ni yɔrɔ minnu dilanna ka bila o ka bolo kan walasa o ka se ka taa o ka dayɛlɛmaw ɲini ye Amadu Kamara kɛ yɔrɔ 3 minnu kɔni bɛ yen ni o kɔfɔlen don o ye Sokursi kɛnɛ ye Bamakɔ n'an k'a ma ko Champ EPK filanan o ye Amadu Kamara Alfelis Ofoye Boigny ye a sabanan o de ye yɔrɔba min filɛ Dar es Salaam ka ɲɛsin commune 3 o mairie ma n'i y'a ta k'a lajɛ Amadu Kamara yɔrɔ 3 ninnu o kun kɔnɔna na o kɛn bɛ k'a ɲini jagokɛlaw fɛ Sugukura kɔnɔ tasuma ye tiɲɛni na minnu kun k'a fɔ ko o bɛ se ka taa o ɲɛna ta nin fɛn ninnu na wa a baaraw daminɛna ko Amadu Kamara kɛ a bɛ to sen na ka daminɛ tɛnɛ ka taa bila fa juma Amadu Kamara kɛ 7h30 ka taa bila 16h
heures pile la wa abe ba ka beni jengalo kile bisaba samba fla ani mugonu woroyi ako ngani manya kibita ko fa ga suro yamari asebe bi bulu mi ma ira fa ko ella konodo ella kodo no ke tume sugu kura la ko cheni duna ekuna tiana okay Amadou Camara ke ko yoro saba ngoni binaka biya akoni ba me ka bla o ka buluka ibita dona yoro min ka diye ere de be o suganti ko suro ke ibla ka tayi ko mina e ka se ka ta fere no ko nundo yoro sabana wara saba yoro men sukursi kene shay pigi hippodrome ani ko al obemi ko al Félix ofo boñi de ite bama ali le to don obemi fena abe fo ko al bamako yoro sabana commune 3 mairie yoro mi ko yoro do be de kanyishi commune 3 mairie ma woro ko de Dar Salam yoro sabana be ma woro dawo ebo do wa yoro saba folen flei Amadou Camara ke ko ola ko ni wele ko ndame oyi abe damne c'était 30 kabla e ka bo fa 16h la wa abe to sina fa jengalo club bisaba samba fla ani mugoni woro amta na nga sebon yi e fana bala sura nga sebon amna jatimne e kuma na e fana bala wa ni da fale do Amadou Camara amta na nga sebon ni sere me min fuyi ina kiri la mo jode le yo na wati na mate kulonge do ay we ka ta fe bay samara ambifo odo baraka ko nyumana ajarani ba fina lamen ke jogulu u bela jele u kunafoni kongo amina bashira kodi afara teto odo u fara sabla kunafoni aditugo odo ana dira tomina o nyana kusobe Amadou Camara laji samara salo haji ba fina ne renya tuma fini na kolashi abura magando akangwe abura magando mai ay kan tiga dala de mo fini kura de fini kura abura magando okay aja kafune bachil de aja mota do sanwre ne repta maga ala ka keti ntena onetna do folo ba jite samara salo odo sigana fiombo obe kuma suru ko kanja oboja Lipton Zara ne ga flana be am onna na sizam e comme machine kade ayna fo fari fena kadi zamzam wala mita anga technicien fanfe abu officiel akanyama kamunu salo kenan anga solo nyama solo jamango ta ko fena kede obifsa obebe ngoro damador be am male on fait ne désarade ka kenya ani lafiya sabati bela jeli farkolo la akadi ko jugu Namibia gɛrɛn baro bɛ ɲaga wa bɛɛ lajɛlen ɲɛda bɛ walawala n'u ye le min kaban dɔrɔn bɛɛ lajɛlen bɛ nisɔndiya ne ko jɔn de star yɛrɛ mais aw ka kuma ka ca sa ne de ye star ye ne ka di wa ne dumuniw timiya ne de ye lɛzara ye ne ka di denmisɛnninw ye wa mɔgɔkɔrɔbaw kɛrɛbɛ tɛ k'aw to ne mini na a b'aw kolo sigi k'aw mɔdiya o de y'a to ne ka di denmisɛnninw ye kosɛbɛ aw yɛrɛ fɛ jumɛn de ka di ani jumɛn de bɛ n'an cɛɲa ne de don tomate concentré Zara ne kelen pe dɔrɔn awɔ nka an bɛɛ de sare n'aw ko dumuni sanuman caman a ye tobiliko la sanbalaɲɛw sugandi n'o ye Zara ka dumunifɛnw ye a bɛ sɔrɔ Mali feereyɔrɔ bɛɛ Zara ye Nouveau Soleil SARL ka produit dilannenw ye malimamuso ne de b'a fɛ ka na duman kɛ wa kɛ bi nɛ kununga langolo to na min nɔfɛ o na de bi tobi ni zamzam ka najininkura bɔlen ye a bouillon épicé na poulet malimamuso e de b'a fɛ ka kɔkɛ ladiya ni salati dilalen kɛrɛnkɛrɛnnen ye ni ka jɛgɛ kɛnɛ da sanfɛ fɛn min b'o dunja zamzam ka najinin bouillon poulet a na épicé dun aw minnu ye sogo jeninaw ye wali kelen aw b'a fɛ k'a ka plat spéciaux dilan dumuni kɛrɛnkɛrɛnnenw golo kelen min bɛ o la bi zamzam ka najininkura bouillon poulet ana épice du Mali kɔnɔ Gawo kɔnɔ donso denbaya bɛɛ lajɛlen ka nisɔndiya n'i ka tobili ye i jigi sɛmɛnjiri kɛ zamzam ka najininkura bouillon poulet ana épice ye kɔkɛ bɛ minɛ k'a nisɔndiya ni ka bila muɲamuɲa na n'a mago jɔra kunnafoni wɛrɛ la zamzam ka najininkura bouillon a épice n'a poulet kan a bɛ se ka wuli ka se bɛbɛ ɲarela immeuble babu yara la Zavia kɛrɛfɛ rue 429 porte M1 walikɛlɛ a ka nɛgɛjuruku bɛ banba 76 80 0062 16 walikɛlɛ 76 38 59 59 zamzam ka najininkura bouillon poulet ana épice duden bɛɛ lajɛlen wasara. Amadou Camara ke El Hadjo ntara nana a kuma man ca n bɔra somɔgɔw ɲɛna somɔgɔ sama ko t'o la terikɛ El Hadji bugalima ye dɛ
ayiwa n'i bugɔtɔ ye ko n'i bugɔtɔ ye nɛnɛ y'a labɔ de n'i bugɔtɔ ye nɛnɛ e y'a labɔ de o b'a to Amadu Kamara an ka jɛmukan waati b'a la ka taa bolokuru kan bɔlen n'i ye bolokuru kan n'i ye bolokuru kɔni bɔtɔ ye jibato la sɔgɔra a den fa ye fila ye o sɔgɔra n bɛna manani dɔ bi a y'an ka waati b'a la ka taa dɛ maire dɔ de don maire dugulamɔgɔw diminen b'a kɔrɔ u t'a dɔn u b'a fɔ a ɲɛna cogo min na maire bɔra jama la mun nana monsieur le maire ta monsieur le maire dɔ bi den k'a ka kɔlɔlɔ tiw ɲɛ ta dɔ de kɔ dɔgɔna an b'a tigi tɔgɔ fɔ Amadu Kamara kɛ an bɛ taa République société jɛmukan ta ko fɛnɛ kɔnɔ an bɛ waati min na an bɛ kalanbilaw baara olu bɛ ɲɔgɔn na kosɛbɛ hukumu kɔnɔna na denmisɛnninw minnu bɛ kalanso kɔnɔna na ni kalan bilara u kan ka se ka mun kɛ Amadu Kamara o man ka bila so jango o cogo la o la a bɛ o kanu u ka taa baarakɛyɔrɔ dɔw la ka se ka baara dɔw kɛ yen minnu bɛ se ka fisaya o ma o la Lala Kuyate a wulila ka taa dugu kɔnɔ Amadu Kamara a ye min sɔrɔ o la ne ni aw an ka jɛ k'o lajɛ ka sɔrɔ ka se ka na siga t'a la Malimamuso ne de b'a fɛ ka na duman kɛ wa kɛ bɛ nɛ kunun ka Yauba Kone ne bɛ 9e ne bɛ pendriare ne bɛ fama bare sɔrɔ la ne bɛ wuli ka muso ma yanni ka to yala u kana garage kɔnɔ ka baara ye a ka fisa mɔgɔ ma toro a ka fisa ni yala ye i tɔgɔ Fuseni Tarawele 9e année ne bɛ peinture de dege ne ye faamuyali caman de sɔrɔ a la u ka kulonkɛ ni yala Yauba Kone ne bɛ 9e ne bɛ pendriare ne bɛ fama bare sɔrɔ la ne bɛ wuli ka muso ma yanni ka to yala u kana garage kɔnɔ ka baara ye a ka fisa mɔgɔ ma toro a ka fisa ni yala ye i tɔgɔ Fuseni Tarawele 9e année ne bɛ peinture de dege ne ye faamuyali caman de sɔrɔ a la u ka kulonkɛ ni yala dabila karo kɔnɔ u ka taa baaraw kɛ a ka ca a ka fisa mɔgɔ ka kɛtaw ma a b'i dɛmɛ ko caman na ne ye Yusuf Traoré ne bɛ peinture auto de kɛ an bɛ mobile de peinture Tidibugu la 9 km kɛrɛfɛ denmisɛnninw bɛ yan n k'a fɔ denmisɛnninw caman bɛ yan an b'u dege an ka baarakɛta ninnu na n'o ye peinture ye toleriw bɛ yan nɔ mécaniciens bɛ yan électriciens bɛ yan mais ne yɛrɛ ka base ye peinture ye ne ka denmisɛnninw kɔni u bɛ na bon n'i y'a mɛn garage a fɔcogo fɛngɛ la éducation de don denmisɛnninw bɛ na éducation kama u bɛ na baara dɔɔni kama a ka fisa ni carré kɔnɔ yala ni manamanakow ye n'i kɔni nana kulonkɛ kɔni tɛ ne fɛ yen yan an bɛ baara de kɛ ni baara jiginnen kɔfɛ o tɔ bɛ somɔgɔw bolo mais baara kɔni kɔnɔna na ne ta ye éducation min ye i b'a ta ne ka dabada ma an bɛ taa o fɛ a bɛ denmisɛnninw bɔ ko caman na mais métier in kɔni ne bɛ a fɔ n'an ye an bolo don a kɔrɔ ni sɛbɛ ye a ka fisa anw yɛrɛw de ma don n'a nataw la école ni métier tɛ ɲɔgɔn tiɲɛ a bɛɛ n'a ka sira don dɔw bɛ kalan i bɛ da ɲɛfɛ mais n'o y'a sɔrɔ i sera ka dɔ kɛ nin dɔ la a ka ca ala fɛ i balo cogo tɛ n'i kamana gan a ko kɔnɔ bon n bɛ welekan min s'u ma u k'u bila ka na baara in kɔnɔna na a ka fisa u yɛrɛbakun de ma a ka fisa denmansaw ma n'u sera k'a faamu a bɛ ɲɛ nka fa a bɛ ɲɛ u bɛ na da an minnu fana ma u bɛ se ka lakɔlɔsili kɛ anw fana na parce que an ɲuman fana man ca denmisɛnnin dɔw bɛ k'i bolo éducation ko ye problème ye o ye patron ka baaraw ye ɲuman b'u la juguman b'u la mais ni m'i den di mɔgɔ ma taa i ka taa tigilamɔgɔ layɛ fɔlɔ a tigi yɛrɛ ye jumɛn ye baara in b'a bolo cogo di den ka avantage yɛrɛ bɛ baara kɔnɔna na cogo di denmansa f'i k'o bɛɛ contrôler a b'a to den bɛ taga ɲɛ sɔrɔ teliya. Amadu Kamarakɛ Elhaji Bankmanakaw ka Amadu ne ko samiya donna Bankmana wa samiya donna Lala ka nin reportage an bɛ min fɔ denmansaw ɲɛna u k'u hakili to nin yɔrɔ in na sabula samiya vacances ba ninnu mana bila denmisɛnw caman bɛ yen u bɛ don ko caman da fɛ mais nin baaraw n'a ɲɔgɔnna baliya kɛbaliya don mais a ka ca Ala fɛ n'i y'i den don bolola baara la non seulement a bɛ baara métier kalan a bɛ se ka musakanin dɔ lase a yɛrɛ ma min bɛ e yɛrɛ dɛmɛ école ta wagati
c'est vrai sinon wagati ka gɛlɛn sanɛ Amadou Camara ali o fana kɔfɛ a bɛ se ka denmisɛn yɛrɛ nafa parce que mɔgɔ tɛ sini dɔn a bɛ se ka kɛ a bɛ kalan min na n'o gɛlɛya bolo don nataw la o b'a sɔrɔ a ye bolominɛrɛ sɔrɔ Amadou Camara sɛmɛcogo ɲuman o de bɛ sanfɛ tigɛ ja koyi o b'o jara ko di yanni ka mɔgɔ de jɛgɛ dunni na i t'a de jɛgɛ mɔna siɲɛ kelen i b'a ye k'a fɔ n'o kɛra o la sini ma sinikɛnɛ ma déjà a tigɛ bɛ min na a bɛ tɛmɛ n'o ye o tiɲɛ Amadou Camara kamarakɛ n'an bɔra an bɛ taa dugu kɔnɔ Idrissa Kulubali an n'ale ye masala kɛ ko kungo kɛ wali kungo kɛ sigida kɔnɔ kungo kɛ maa min tɛ kungo kɛ sigida kɔnɔ est-ce que o ka ɲi wa bon a maɲi e bɛ sigiɲɔgɔnya la e tɛ ye maa ka denni la e tɛ ye maa ka kɔɲɔ la e tɛ ye ala maa n'a yɔrɔ jɛnna ni balikɛ tɛ ye Amadou Camara e dun bɛ sigida kɔnɔ o maɲi don min ni ko e yɛrɛ sɔrɔ i b'a kɛ cogo di i b'i bolo kin ka fili o tɛ o la Amadou Camara k'a yira k'a fɔ ko bulonwɔnini kelen ko tɛ bɛlɛ ta n'i y'a mɛn buru o ye kunnakulu jɛlen dɛ siga foyi t'a la o hukumu kɔnɔna na Idrissa Kulubali a ye dakuruɲɛ 2 sɔrɔ k'a lase ne ni aw an ka jɛ k'o ɲɛmada ka sɔrɔ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛya o don kungo yɔrɔ damadɔ de bɛ anw maliyɛnw fɛ minnu ka gɛlɛn a fɔlɔ-fɔlɔ o ye denwuli ye a filanan o ye kɔɲɔya ye a sabanan n'o o ma dan tulo ye o ye saya ye n'an b'a fɔ o ma ko banni bon adamaden n'i nana sigida la e kan k'i jija cogoya bɛɛ la n'i ye kibaru mɛn k'a fɔ ko denwuli bɛ karisalaka ninnu fɛ yen e k'i jija i ka t'i sen jɔ ni se kɛra mugan ye o di ni se tɛ fɛn ye kungotigi ye i ka foli kɛ i ka dugawu k'u ye n'u kɛra denwuli ye n'u m'i dɔn n'i ka taali cayala u bɛ n'i dɔn sigida la mɔgɔw tamasiyɛn bɛ tigɛ ɲɔgɔn ye ten de kɔɲɔ sera ko a ma fɔ ne tɛ taa ma fɔ ne bon vraiment sigi la o tɛ bɛn quoi don dɔ fana i k'a miiri kunkolo la ko don na e fana kɔɲɔ bɛ se ka k'i fɛ i bɛ ɲinɛ k'a fɔ mɔgɔ ye donc la n'i y'a mɛn dɔrɔn t'i ka foli kɛ i k'i ka dugawu kɛ ni se boloma fara o di ni fɛn t'i bolo taa i ka sira fɛ i bɛ dɔn n'a ma dabila i bɛ dɔn ni banni sera o y'an bɛɛ lajɛlen kungo de ye ma don na an bɛɛ bɛ sa kabini n'i y'a mɛn taa ɲininkali kɛ kaburu seginko ni fɛnw na e yɛrɛ ka kɛ a la mɔgɔw la cɛsirilen ye i ka kɛ a la maaw la fɛnkɛlan ye a tɛ ka kɛ olu kama ala b'a dɔn a kɛra ala min kama ala b'a dɔn don ala bɛ mɔgɔ ci i yɛrɛ ta don mana se ala bɛ mɔgɔ ci min b'a kɛ ka ɲɛ ka wasa donc la adamaden sigiɲɔgɔnya la e k'i jija kungo ninnu i man k'a to a ka pan i kunna kɔrɔ n'i y'a fɔra ye o i bɛ taa i y'a mɛn sira fɛ o bɛ taa donc la n'i bɛna mɔgɔ jalaki o fana na k'a fɔ karisa e ka kungo sera i m'a fɔ ɲɛna e man ka sigi kɔsɔrɔ ka n'a tigi jalaki o i bɛ taa kungo kɛ yɔrɔ la n'a y'a kɛ n'a tilala min kɛ i bɛ sɔrɔ k'a fɔ a kari n y'a mɛn ko nin kungo in kɛra fɛ ne yɛrɛ nana na nka a hakili ma to ne na k'a fɔ ne ɲɛna n'a kungo ɲɔgɔnnaw bɛ kɛ a bɛ jija k'a hakili to n'an tɛ n'an tɛ so da la an tɛ kungo in sɔrɔ a b'an lamaloya n'i y'a fɔ a tigi ye kodɔn ye dɔrɔn a bɛ maloya a bɛ saamɛ nafa caman de bɛ kungo kɛ la a bɛ adamadenw kala ɲɔgɔn na a bɛ aw tin don ɲɔgɔn na a bɛ aw hinɛ don ɲɔgɔn na a bɛ furusiraw tɛmɛ an ni ɲɔgɔn cɛ k'i ye gwɛlɛman na don min k'a dɔn ko nin ye ne sigiɲɔgɔn ye ko a kun cɛsirilen bɛ ne ka ko la ale de bɛ kɛ sababu ye i tɛ se ka tɛmɛ fiyewu f'i ka a tigi dɛmɛ ka bɔ kungo in kɔnɔ kungo kɛ de b'o se mɔgɔ ma maa min bɛ kungo kɛ ale ye maa lakodɔnlen ka sɔrɔ maa min tɛ kungo kɛ kan maa min bɛ kungo kɛ ale ka ko ka nɔgɔ k'a sɔrɔ maa min tɛ kungo kɛ n'i ka kungo cayala i bɛ taa ko dɔ kɛ yɔrɔ dɔrɔn ko karisa ta la ko a bila ka taa ko an bɛ ndongo ko sigida ko maa ɲɛnama don bon kungo minnu bɛ kɛ i n'a fɔ an ka ladala kungo ye kungo minnu bɛ kɛ ala ko ye n'i y'a mɛn sala a y'a ɲininka ko a bɛ seli a tɛ seli silama nafiki tɛ n tɛ ɲininkali t'o la koyi an bɛɛ bɛ seli tɔ ye san kalo 12 ɲininkali tɛ k'o la donc la o de misaliya la sarakabɔw ni furusiri minnu bɛ kɛ misiri la o n'a ɲɔgɔnnaw mɔgɔ kan ka to k'i jija i ka to ka y'o bɛɛ la a bɛ e lakodɔn sigida mɔgɔw fɛ i ka ko bɛɛ de bɛ nɔgɔya. Amadou Camara kamarakɛ an bɛ Idrissa Kulubali foniyɔrɔ in na Kulubalikɛ a b'a la ka min fɔ o de ye Amadou Camara an bɛ min fɔ ye a jɛmɛ ko tori tigɛ a yira k'a fɔ sigida kɔnɔ kungo kɛ nafaba de bɛ a la Amadou Camara e tɛ o nafa dɔn fo ni don min na ala ye kungo lase e yɛrɛ bɛlɛni tuuru don don dɔ ni kɔɲɔ ma k'e fɛ yen an maninkaw ko maninkaw fɛ yen don na k'e fɛ yen ni ma tan t'a la n ti t'a la dɛ ma ko ye o ye maninkaw tɛ bon don e kɔni ka sigi n'a ye n'i kɔni bɛ sigi la Amadou Camara ma dɛmɛ ka kɛnɛ ni kɔɲɔ ma k'e fɛ yen dumuni na k'e fɛ yen walima janaja kɛ na sigi ka so n'o y'a sɔrɔ e ni sigidala mɔgɔ man di e b'a ye k'a fɔ a bɛ gɛlɛya i bolo la nin yɔrɔ in na Amadou Camara an ka ɲɔgɔn su ka kɛ ɲɔgɔn kungo kɛ o kan o b'a to hali bi an ka taa kɛnɛya bunakun kan e bɛ ko drépanocytose ko jɔn drépanocytose kana na
Elaji cɛ an t'o dɔn i t'o dɔn o t'i ka domaine an t'o dɔn o b'an hakili jigin an balimamuso docteur Daraka docteur Kuje Tata Touré jolici bana drépanocytose dimi gɛlɛn bana don a bɛ se ka min sigi farikolo la jolikisɛ kɛcogo ɲuman ye korilenya ye a b'o bila a bɛ kɛ i n'a fɔ wɔlɔsɔ walima namasa jolikisɛ mana yɛlɛma ni lahalaya in na jolikisɛ tɛna a ka ɲɛnamaya kuntagalajan ɲuman sɔrɔ n'o ye a ka durée de vie ye o kama jolikisɛ bɛ ci o de bɛ kɛ sababu ye ka na ni joliko dɛsɛ ye u yɔrɔ bana in bɛ mɔgɔ minnu na u fari labilalen don banakisɛ dɔw ye o kama jankan ka to u la kosɛbɛ ka fɛrɛ ani dabali sigi sen kan kɛnɛya nasira fɛ walasa k'u ka infection ninnu k'u mada u kolow b'u dimi kosɛbɛ a bɛ se ka kɔlɔlɔ lase u fogofogo ma biyɛn kolotugudaw fo ka taa se o n'a ɲɔgɔnna caman ma bana in bɛna se jolikisɛ de ma jolikisɛ kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn min bɛ yen n'a bɛ wele hémoglobine jɔyɔrɔba b'o la ka da kan o de bɛ kɛ sababu ye ka fiɲɛ sama ka se adamaden farikolo fan 14 bɛɛ lajɛlen ma n'o y'a organew ye an bɛ min wele oxygène o de bɛ kɛ sababu ye ka na ni degun gɛlɛn caman ye nin banabagatɔ ninnu yɔrɔ den sen n'a bolo bɛ se ka ton n'o bɛ wele syndrome PMS a bɛ dimi kɛ n'a bɛ kɔrɔbaya den dɔw ta bɛ se ka kɛ ni kɔnɔdimi misɛn ye balikuw ta o caman bɛ se ka kɛ ni kolodimi ye danfaraba bɛ ani bana wɛrɛw cɛ minnu bɛ dimi kɛ kolo la i n'a fɔ rhumatisme articulaire aigu jolilabana min don a tɛ farikolo fan to k'a daminɛ kunkolo la fo ka taa se sɔni fara ma o y'a taamasiyɛn jɔnjɔnw ye min y'a cunkanmayɔrɔ ye bana kuntagalajan don wa si bana fɛnɛ don a bɛ se ka na ni gɛlɛya wɛrɛw ye complication chronique a bɛ fiɲɛ bila kolotugudaw la ostéonécrose o bɛ se ka kɛ ka ɲɛsin tɔgɔ fan fɛ a bɛ se ka kɛ ka ɲɛsin kamankun ma tɔgɔ ta o de ka ca kosɛbɛ a bɛ se ka joli kuntagalajan bɔ mɔgɔ dɔw la n'o bɛ wele ulcère des jambes o bɛ se ka san ni san kɛ kuma dɔw la u b'a miiri ko caman ye ka sɔrɔ jolicibana kɔlɔlɔw don a bɛ se ka ɲɛ kɛ nɛrɛ ye ko sababu kɛ joli cili kɔlɔlɔ ye a bana in mangutun cayara k'a fɔ n'a yera mɔgɔ minnu na u tɛ sijan sɔrɔ nka a yirala k'a fɔ ni bana in dɔnna joona ka furakɛli don ba la cunkan bɛ yen nɔ a tɛ yen i ni kɛnɛya tigilamɔgɔw man ka tunu ɲɔgɔn na ka to ka kɔlɔsiliw kɛ u b'a to a tigilamɔgɔ b'a ka ɲɛnamaya kɛ ni bana in ye ni ka sijan sɔrɔ bana in kɔlɔlɔ bɛ se ka degun se ɲɛ ma n'an b'o wele rétinopathy denmisɛnninw fɛ yen a bɛ kɔlɔlɔ dɔ kɛ min bɛ wele accident vasculaire cérébral n'i y'o fɔ mɔgɔ caman b'o dɔn min na o ye maakɔrɔbaw fɛ yen misaliya la tension tɔw a bɛ fɔ ko tension y'a tigi bin ka fari fankelen faga o kelen fana bɛ se ka kɛ nin bana in na ka da kan ni joli ma se ka boli ka ɲɛ kunkolo sɛnbɛ la a bɛ se ka na ni nin kɔlɔlɔ n'a ɲɔgɔnnaw ye mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ ka daminɛ kunkolo la fo sen a bɛ se ka dankari k'a bɛɛ la a kana bila aw kunna k'a fɔ ni cunkan dɔrɔn de kɛra i ni dɔgɔtɔrɔ kan ka ɲɔgɔn ye i kan ka dɔgɔtɔrɔso matarafa cunkan furaw bɛ yen nɔ nka u b'u ka mɔgɔya kɛ ni fura tali ye kalo o kalo u bɛ fura dɔw ta tile damadɔw la o waleya ninnu matarafali o bɛ kɛ sababu ye ka kɔlɔlɔw kunbɛn a kɔlɔlɔ dɔ ye den cɛmanw fɛ yen a bɛ se ka kɛ cɛman fitinin wali kelen cɛman baliku hakɛto bɛ kuma kan jolicibana bɛ se ka kɛ sababu ye k'a cɛya wuli a yɛrɛ ma k'a sɔrɔ a ma kɛ ni fɛn wɛrɛ nali ye a tigilamɔgɔ hakili la n'o ma furakɛ cunkan na joona o nɔgɔnni na n'a tɛmɛna ɛri damadɔ kan a bɛ se ka fiɲɛ don a ka mɔgɔya la jolicibana a bɛ se ka kɔlɔlɔ se i ka filɛli ma n'o ye rétinopathy i b'a sɔrɔ i somɔgɔ fila de fɛ ka da kan den bɛ dilan kuma bɛɛ tilancɛ fa fan fɛ tilancɛ ba fan fɛ jamanadenw k'a dɔn n'o y'a sɔrɔ ni bana in t'u la n'a taamasiyɛn b'u la olu bɛ se ka den sɔrɔ den minnu bɛ se ka kɛ banabagatɔ ye furuɲɔgɔn fila mana dɔn k'a fɔ ko taamasiyɛn b'u fila bɛɛ la farati bɛ u ka den banabagatɔ sɔrɔ kunbɛli fanba o bɛ ɲɛsin o ma n'o bɛ wele prévention primaire jamanaden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen kan ka i joli lahalaya dɔn degun bɛ yen dimi na degun bɛ yen nɔ furakɛli la wa a k'a dɔn k'a fɔ degun fana bɛ yen nɔ musakako ta fanfɛ ladilikan kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ yen nɔ min bɛ di jolicibana tigilamɔgɔw ma u ka ji min sanga ani wagati dumuni sanuma a n'a nafama o dunni bɛ wajibiya u kan farikolo ka sanuya sanga ani wagati k'u jija togo bɛɛ lajɛlen na ka ɛri 7 se ɛri 8 bɔɲɔgɔn ma sɔrɔ sunɔgɔ la su kɔnɔ ka to yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sisi fiɲɛ tɛ dun ka bɔ kɛ yɔrɔ minnu na yɔrɔ koroninw jolicibanabagatɔ man ka to o yɔrɔ la farikolo man ka kalaya fo ka se sanga 38 ma i kan k'i senfa joona ka kɛnɛyaso sɛgɛrɛ o mana kɛ ka bɛn ni waati o waati ye u ɲɛkisɛ lahalayaw sugunɛ lahalayaw n'u sawura yɛlɛmana ka kɛ nɛrɛ ye fɛɛrɛ kan ka kɛ joona
ka se kɛnɛyaso la farikolo ɲɛnajɛ dan sagolen dan kan ka kari o la jolici banabagatɔw fɛ fini o fini n'i b'a don n'a bɛ kɛ sababu ye ka joli sira cɔri ka kɛ sababu ye ni joli tɛ taama ka ɲɛ o man ka kɛ jolici banabagatɔw don fini ye ka tile ban jɔli baara dɔ la walima birili baara ka sen kuru ka don ɲɔgɔn na ka mɛn nin bɛɛ bɛ se ka kɛ sababu ye ka kirisi wuli jolici banabagatɔw fan fɛ. Amadou Kamara Kamarakɛ jolici bana ko drépanocytose, la journée mondiale de la drépanocytose a bɛ kɛ san o san a bɛ kɛ an ka kalo tile 19 bana juguba ala k'an bɛɛ kisi a mɛ nin ma ɲi dɛ bana in ma ɲi dɛ nin bɛ maa ka a bɛ ɲɛnamaya nege la Amadou Kamara Kamarakɛ nin b'a to ne k'i fo k'i waleɲuman dɔn an bɛ kanuba cɛman ni musoman denmisɛnnin ni maabakɔrɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan Amadou Kamara Kamarakɛ an bɛ o bɛɛ lajɛlen fo o kuma kɔnɔna Amadou Kamara fanakaw ni an da sera fana ma an bɛ fanakaw fo n terikɛ dɔ bɛ o Tijani Konate ale ye n terikɛ ye nin waati an terikɛw bɛ i terikɛ ayiwa ne terikɛ kɔni de don e terikɛ o tɛ ne terikɛ ya awɔ sira dɔw fɛ sira dɔw fɛ donc sira bɛɛ tɛ quoi d'accord Samara jɛgɛ tɛ fo ani Yakuma Bala denbaya bɛɛ lajɛlen nin waati na sigi bɛ bitigiba in da la a bɛ ka jɛmukan ni k'a lajɛ an bɛ Seyida Umu fo kosɛbɛ Masina Kamara min yɛrɛ fɔ kɛ waleɲuman dɔn foli diyara n ye kɔrɔfɔ kuncɛ kɔrɔfɔ o la segin ma Samara an bɛ taa Sikaso o don an ka musokɔrɔba dɔ bɛ Sikaso Madame Kone an b'a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo o don Salimata Kone Maimuna Kone o don ani Awa Kone o don u ka ca o don an b'u bɛɛ lajɛlen fo dakuruɲɛ kelen jɛmukan kanubagabaw don an b'u fo kosɛbɛ dan tɛ foli min na n'an bɔra Sikaso an bɛ taa Segu Sikɔrɔ ani Balazando n'an sera yen nɔ fɛn min ye famille Kulibali an b'u fo Maa Kulibali an ka musokɔrɔba ɲuman a bɛ Segu ni kuma la an bɛ taa Ɲɔnɔ an bɛ foli belebeleba ta ka don n'a ye yen nɔ an bɛ an kanubagabaw bɛ yen nɔfɛ an b'u bɛɛ lajɛlen fo Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen na an ma ɲinɛ Ivoirien kɔ dɛ ayi Mali kɔ kan Mauritanie Sénégal Côte d'Ivoire Gambie États-Unis Cameroun ni hakili tɛ yɔrɔ yɔrɔ la jɛmukan a bɛ lajɛ bawo a sera b'an bolo u bɛ dɔw b'an ka numéro sɔrɔ cogo dɔ la u bɛ vocal caman ka fɔ an bɛ k'aw lajɛ nin waati na nin yɔrɔ in na siga t'a la an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'a fɔ bi an garisɛgɛ kɛra min ye k'a las'u ma o de kɛra nin ye tiɲɛ don garadeni baasi t'a la a baasi foyi t'a la a bɛ tile fila non dɔgɔkun in na a sen bɛ kelen kɛ la fɔlɔ awɔ a sen bɛ kelen kɛ awɔ e ni ne ne la sɔnna ma na dɔgɔkun in ta kɛ ɲɔgɔn fɛ inshallah ni Ala ma baasi kɛ u la ka kanuba cɛman ni musoman fo denmisɛn ni maabakɔrɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan k'i ka taa ni Zamzam ji ye dɛ halisa dɔ bɛ ka weleli kɛ an bɛ taa n'a ye k'i ko Zamzam ji a bɛ n bolo ani tapiw ni kɔlɔsiw n'a nabolo bɛɛ ye Amadou Kamara an ka sababu ɲuman tɛ ɲinɛ a kɔ cɛkɔrɔba ɲuman in an b'a fɔ Bangoni Jɛngɛnɛbugu la Mali silamɛ tɔn ka fara ɲɔgɔn tɔnbaw conseil islamique du Mali ɲɛmaaba an fana an karamɔgɔ a Seydou Chérif Ousmane Haidara son éminence fara kan son éminence docteur an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn ka dugawu kɛ a ye ka fɔ Ala ka sijan ni kɛnɛya d'a ma Ala ka nafana barika denbaya bɛɛ lajɛlen Amadou Kamara Ala ka Mali basigi Ala ka jamana ɲɛmaaw fanga se juguw la Ala ka jamana basigi Ala ka na ni bɛn ani kelenya ye an bɛ Yiringasokaw fo kɛrɛnkɛrɛnnɛma jɛmukan ye a ka d'o fana ye an kɔrɔkɛ bɛ Sikaso dɛ Burama Sanogo a n'a ka denbaya nin waati na jɛmukan a tɛ fɛn o kɔ an b'o fo kosɛbɛ an bɛ Ziyɛnbukaw fo Burama Sanogo a n'a ka denbaya tɔgɔ la nin waati na jɛmukan yɛrɛ u bɛ k'a lajɛ an bɛ a sigiɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen fo n terikɛ don Konate e terikɛ don wa n terikɛ don Konate bɛ ka fara Bamba kan an b'o bɛɛ lajɛlen fo Ziyɛnbugu Burama Sanogo tɔgɔ la tubarikala Amadou Kamara baara ɲɛna o kuma kɔnɔ ka bɛɛ lajɛlen fo k'a fɔ min kuma la ka min nɛgɛ kɛrɛfɛjuru b'an bolo bi o de ye Lasakaw ka Jabate l'ambassadeur Kaniyakaw ka Jabate l'ambassadeur Jabateba officiel l'ambassadeur Lasel Jabate l'ambassadeur Jabate a bɛ kuma la ka tɛgɛ ci denw ɲɛ kan ka denw bɛ min f'u ye ka denw ɲɛ bɔ deuxièmement fina ko publicité déguisée fan dɔ in fɛ an bɛ Saka fo kosɛbɛ ka Sakaniya kuma bala a ka wulikajɔw ye Diɲɛkaw ka Saka a tɔgɔ Diɲɛkaw ka Saka aw ka dugu ye Diɲɛ bɛ fan jumɛn fɛ a bɛ Fana de fɛ Fana awɔ Kamara heure sera an kuma bɛ ɲɔgɔn la ne min fɔ ye succès bɛ kɛ jɛmukan in kan ni su kora Amadou Kamara sini e ni ne an ni ɲɔgɔn sera ka jɛmukan kura ni ko ɲɛnamaya bawo ŋaradeni dɔgɔkun in bɛɛ a tɛna se ka jɛmukan lasɔrɔ ka sababu kɛ dalo dɔw ye Ala ka kɛ hɛrɛ d'an ma a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ shukran
Maliba muso ne de b'a fɛ ka na duman kɛ k'a kɛ bi nɛ kununga langolo to na min nɔfɛ o na de bi tobi ni zamzam ka najini nkura bɔlen ye a bouillon épicé n'a poulet Maliba muso e de b'a fɛ ka k'o kɛ ladiya ni salati dilanlen kɛrɛnkɛrɛnnen ye ni ka jɛgɛ kɛnɛ da sanfɛ fɛn min b'o dunja zamzam ka najini bouillon poulet ana épicé dun aw minnu ye sogo jeninaw ye wali kelen aw b'a fɛ k'a ka plat spéciaux dilan dumuni kɛrɛnkɛrɛnnenw gono kelen min bɛ o la bi zamzam ka najini nkura bouillon poulet ana épicé dun Mali kɔnɔ Gawo kɔnɔ donso denbaya bɛɛ lajɛlen ka nisɔndiya n'i ka tobilen ye i jigi sɛmɛnjiri kɛ zamzam ka najini nkura bouillon poulet ana épicé ye k'o kɛ bɛ minɛ k'a nisɔndiya ni k'a bila muɲa na n'a mago jɔra kunnafoni wɛrɛ la zamzam ka najini nkura bouillon a épicé n'a poulet kan a bɛ se ka wuli ka se bɛɛ Ɲarela immeuble Babou Yara la Zavia kɛrɛfɛ rue 429 porte M1 wali kelen a ka nɛgɛjuruku bɛ banba 76 80 00 76 wali kelen 76 38 59 59 zamzam ka najini nkura bouillon poulet ana épicé duden bɛɛ lajɛlen wasara. Amona e ka nin den in a bɛ min wuli tasuma kan wa mon père Mali bɛɛ bɛ nin nɛnɛ b'a la nin ye infusé ka ji kalaya k'a kɛ te kan o nɛnɛ tiɲɛ la mon père nin ka di ne tɛ jumɛn ani n b'o kun dɔ d'i ma te Zara mon père an bɛɛ bɛ ko kelen na sa dɛ nin y'a kumaba ye e ye nin dɔn wa surprise kilo nin dɔn wa a bi yan a man kan ni sisan kɔni ye te ko tɛ te Zara tew ka te de ye a bi san bi saba bɔ ni te wɛrɛ bɛ nin den n y'a dilan kura ye ka segin ka na n'a ye k'a kɛ nin goroko in kɔnɔ wa ne b'a infusé de min han ne min bɛ yen i hakili to a la a bilenman o a jɛman o nin den ye tiɲɛ tew ka te sonsan bolo bɛ foli fɛ nka den tɛ jama jɛra ka duwa kɛ te Zara ye ma kelen ka danga mɛna budoji ye Allah farafiden jɛra ka duwa kɛ te Zara ye ma kelen ka danga mɛna budoji ye Allah